Libla bela, Pula Malin bela, Fenfi Sensuna, Femme Mascasian, Obefu, Ofu, Aga Jamana Kanuna, Kaufu, Aga Wilika Jola. Mais Premier ministre fou, que gouvernement fou, que président scientifique fou, que scientifique membre fou, en société civile, Malien établi à l'extérieur, à Befou, mon ina fait comme Bera Fouli bien. Befou les Kenya Bla, président de la commission, M. Ousmane Issoufi, Anaga Djegoulou, Moulin Barake, Abedinga Sangele Boni, Brahim Bessina. Oufou, Uka Fasu Kanuna, Oufou, Uga Wilika Jola. Niala jeni mkon klabe jawroba so jamana kono dobe segna la dobe barala do niya uga barabla sankele o faso kanoni bufu anga je kufu kategara fukuna o faso kanu barala ambufu dante fulna sabla daka ye fendo de ke fembe kadi abna la kala anga tarkula parce que sabla daka dona yara do malen kuna ni mo radama saka do an kungula an sa ande saka kungena bo an saka bekula ni ay ni bran saka ke ni mo saka ke ne da kunte da kula kwa ni ya baraflana e mande shatum siga fam gram mande ni wa mo shat de pour kan fuga ni mo franyonga malion franyonga benga sebon ke ka benga kuma ke jamana maratu ko ni fencha mana justice abbe jamana be riba to mena ni ne aflana e musaka ko kofe sona nyona kuma de kake donc au Bewaïra même faut toujours malien de ce côté à de ce côté on a qu'à sauver comme kacha on a de ce côté dans mes folies là président Ousmane Issoufi n'a qu'à te m'appeler là et baram que abila kaltarikula parce que bête ça a baraké amboufu daté folie muna wati de kunsra an ngakanyere ni mo koy frette ikama iga tanye kama iga lakana kama no freta kasraso akaka irefna kiya fretike amisram gabi ambe ay mu fama nga yere ma wasra de kan wala mo kom darola udum mo ngadala udum ambe fenfe ke fanga ka an ready fanga ga ready anga ga sagoye ambe fenfe ke aga nga jima donga dayni konna uga nganta konna la oratu ani président Ousmane Issoufi aka malion franyonga ka siga foke mbatu an refanga nga fret ga resisa ko dokera do kaka are ga fret ga re o bara ukum konna la adam ne la bara kunna che jaman do ko gafe da sikisa gafe mbato sisa kun fe baratna keble namina nga jamana la kana anga muneke nanga jamana bisa la kana tuko mena nanga nga jamana iruwa parce manga bete muguchi manga do ni jamana do ma dumuni so ka kabna mangai iro do ni sirama glanga nyamna mangai iro do ni kalama glanga nyamna mangai donc gafe o bara be gafe kuno sa anga jinantike fembe be gafe imana tayoro la basu bara ko bere kan doni gafi ni anga gafi misali di anga na tani roshi ambe fega benge abara ba kono na fanga jamana la kana abara na fanga kalanga nya abara ba kono na fanga jamana donga la kana uga kenya kasabati jamana ga iriwa ya bara bere ka kono fut sakati ma baraka do ali bi ambe fole bla président Ousmane Issoufi ni ay ni bara na ka anto gelado de kono abado am jetiga wale kelela ambe ba maka chikelela ambe ela suka kachanga jamana kono anga jamana dondo dama fana nyongona o sigi la na nyonga bekele o tebala donc dikela ka changa jamana kono ka fra gelawro kan dora ta kun kaka ade ka anga fretike parce que nya jatemine ko chamagra jamana kono benga sebe na fu mako accord ak chamagra jamana kono ya o accord fa fetemena nya jatemina fo kana sebila ashima saka ke jamana dew sako nani beni kilai ka fugo mangante ashima saka ke u ka watini ke u kununya mo masaka binya de masaka binya do fefete mana no benga sebe ibai mo redare donala donc mi ngara ma de dan ci ka kuma na atigi sego da avec mo goro sako abuna fana be snogola sisa
amugo damandoni nako chana briefing kile mira bela sisa ni ne bravo be ba saka sama garare la da siro dola abo dola Donia jate mine benga frofrom na nawfuma ko accord de tamna set no gra sam bakile keme konton an bi konton kili no kra ala nyala président Moussa Traoré ga watila o benga seben kera anana senye fe o masra soroble o binajila o kofe dora anna dora gatun manga wila tuni ay benga sore na ko pacte national o gra sam bakile keme konton an bi konton ni fla o kra président atetika watila transition tuma o fana sira do fana binajila fana sira soro do temene ko accord dona accord 2006 wa so arebe terenga o ni raso kidel do o accord o fana ma sira soro fana binajila do accord d'Alger 2015 o de benga seben laban o de kra jine beta duranga kumala anga sanu miyo munga sanoy beta duranga kumana da jamana da kuntambulo blin quoi shukura Mali dugujira Mali klefe Mali ali tigi munumunu do jamana dachara an kungula jekulubo dachara an kungula disons a saka kan reste ko quoi bere ba sama gati fanfe bere bi galla ni kala biengala ni nas o tanle biengala ngo yimandi le doroto akaga ade ko anga fretige warato ango président Ousmane Issoufou o ka fretige sisa karsadda wala karsadda tala o abana pew ante tanga jamana di mo shima ble ko anga jamana kunji o bana pew ade banga jamana do no wati sira sisa anga kan re ko akara togo tugu anga suka anga na siro nye anga na tamagiola mugom delebe tulu duna ni adaba tulula abe mangare dama sigi parce que ay jenta ba anga ankungola ay jenta ba ankungola parce que amanga somuma anga jamana badi itida jeroshi aluma malif ne wafo chardi kuru kan fuga sadi asaka ke quoi to ko retala quoi donc jamana bay e mugo babura nga jamana mumsu babura nga jamana kono mais am saka na la futugo di mugo daman mugo do fi am saka suma to godi o tuma sunjata ko de tien et ma ko de tien et bide ko de tien dango ko de tien voilà donc am nga songa donc ambo fu en fleurom na bibina gafe abeka gafe ni aka gafe ndo aberbe gafe ngono abe gafe aba be bay ni ka dana bi dana bi wuli nay dongo do mena tan so ba kala parce que tanga bi baraka ni nga mangantena ali mangan na arab sa fira sura mais malengo aka chesiri de an kungo ma fo na ban jamana bere cheme are dama kungo o to daga na mablene ante kuma la ina mo to daga na mablene yo bane pe donc o teme o me fuli kam bla wuli kam bla mi mo ko me donc malien
i tɛ balawu fɛ i bɛ lafiya de fɛ i bɛ sigikafɔ de fɛ i bɛ fɛ an ka bɛn ko la ni marifa b'i bolo i bɛ marifa bila fɔlɔ ni marifa bila i b'i kofɔ nasira ka ca an ka dugutigiw bɛ yen an ka chef de fraction bɛ yen an ka maires bɛ yen an ka chef de village bɛ yen ministre de la réconciliation bɛ yen commission de dialogue intermalien bɛ yen n'o ye président Ousmane Sonko a b'a ka baara kɛ o hukumu kɔnɔna la sira ka ca mun bɛ lafiya de fɛ ni marifa b'i bolo i bɛ marifa bila i bɛ na an yɛrɛ bɛ bɛn a tɔ la mais ka tɛmɛ mɔgɔ wɛrɛ fɛ i b'anw nasiran i b'an bagabaga o tɛ tɛmɛ dɛ. Donc n bɛ fɛ k'a fɔ munumunu t'a la n'i ye maliyɛn i tɛna k'i ye maliyɛn de n'an yɛrɛ ka bɛn a la a tɔ o sokɔnɔ ko ye quoi mais kɛnɛmamɔgɔ ka na k'an ka du ɲagami ka an ka du kɛ i ka jagokun ye k'i si an ka du la ka fanga sɔrɔ ka se sɔrɔ o banna pewu. Donc vraiment n bɛ maliyɛn bɛɛ fo n b'a fo a ka faso kanu na n b'a fo a ka wulikajɔ la fɛn kelen bɛ n dalen b'o la dɛ n'Ala sɔnna ma donna Mali bɛ suma tɛ Mali bɛ suma Mali bɛ ja mais a tɛ taa an yɛrɛ ka wulikajɔ kɔ a tɛ taa an yɛrɛ ka cɛsiri kɔ f'an ka sɔnni ka dɔw kungo kɛ quoi f'an ka sɔn dɔw fana ka an lahɔrɔma sɔrɔ mais e bɛ fɛ ka sɛgɛn kɛ ka hɛrɛ sɔrɔ k'a tɔgɔ sɔrɔ o ye Ala ko ye dɛ. Donc vraiment comme nin kɛra anw garisɛgɛ ye nin kɛra anw dankan ye an ka jɔ a kungo kɔrɔ donc n b'a fɔ nin baara bannen kɔ ni gafe min bɛ taa CNT la CNT mɔgɔw b'a adopté n'u l'a adopté ni CNT a adopté ne yɛrɛ bɛ n bolonɔ bila k'a promulguer n'o banna an bɛna jɛkulu dɔ sigi observatoire minnu ka baara bɛ kɛ k'a ko taabolo filɛ k'a lakɔlɔsi fo Ala ka jamanadenw kan bɛn Ala ka jamana basigi n bɛ bɔ kuma la. Merci bien.